Yɔrɔ min filɛ nin ye Bamakɔ Imansi kɔrɔ kɛrɛfɛla la, Seydou Keita ye o baarakɛla ye. Ne ye mécanicien mobili fitinin ne b'olu de dilan. N bɛ baara kɛ Imansi kɛrɛfɛla la. Yiri feerelaw bɛ yɔrɔ min na. N bɛ mobili dilan na mɛnna dɛ. Fɛn fɛn ye san 20 kɔ a bɛ taa la sisan. Ne ni n ka patron de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais degedenw m'an bolo yan parce que n'ale tɛ yen ne de ye a ka adjoint ye yan. An ka daminɛ moteur la ni moteur tiɲɛna sisan an bɛ se ka na ni moteur an b'a lajɛ. N'a sɔrɔ a bɛ se ka réparer an b'a fɔ an bɛ se ka réparer. N'a tɛ se ka réparer an b'a fɔ a tigi ma ka taa kasi moteur san an b'a don a la. Bon a caman bɛ bi na tellement que gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen. Caman b'a fɔ ko ka mobili réparation kɛ. N'u nana maintenant an fana b'a dilan ka ban. N'a banna kuma min na sisan an bɛ sɔrɔ ka an ka baarakɛ wari k'a kɔrɔ. Tile kɔnɔ kuma dɔw la n bɛ se ka 5000 sɔrɔ tuma dɔw la yɛrɛ an bɛ taa 1010 na. Seydou Keita ko baarakolon tɛ yen bawo ale ye nansara kalan de kɛ k'o diplôme sɔrɔ k'o da so kɔnɔ ka bɔ ka na mécanicien kɛ. Ne ye école de kɛ ne ye CAP de kɛ mécanique auto Mali a t'a la foyi t'a la ne yɛrɛ terikɛ tun bɛ n dɔgɔya Seydou e nɔgɔlen don i bɛ carré kɔnɔ i bɛ sunkuru bɛ yan fɛ a dɔ ta n ko ne bɛ wari min sɔrɔ garage kɔnɔ olu de b'olu balo bon minnu b'u sigi yan fɔ ko maloya b'a la kɛlɛ fɛ u bɛ ka retard de ta ne ka diplôme bɛ n bolo so kɔnɔ yen ne y'a bila pour que n bɛ se ka na garage kɔnɔ tɔgɔ na ka kɛ comme apprenti ka n balo ɲini ka somɔgɔw balo ɲini minnu bɛ sirakakun ni juin ni drogue ta ni banamanako la u ka na u ka bololabaara ɲini a kɛra mécanicien o a kɛra menuisier o a kɛra fɛn o fɛn o ka na kɛ o de ɲɔgɔnna tɛ quoi bololabaara de bɛ laban. Buya Bacili ale ko k'a ye mobili tolerikɛla ye a fana ka baara nafa ye min ye mobili dilan na a b'o ɲɛfɔ. Ni bɛ mobili sugu bɛɛ toleri baara kɔnɔna la n ye gɛlɛya sɔrɔ parce que baara don dɔw bɛ marché don dɔw tɛ marché o y'a gɛlɛya dɔ ye bon ni a marchera fana komi denmisɛnninw fana ka ca i bolo n'u bɛ taa so fɛn dɔw bɛ di olu ma bon bɛɛ fana ye gɛlɛya dɔ y'a kɔnɔ ni tilenna baara kɔnɔna la a ka ca ala fɛ i b'i balo sɔrɔ a la parce que denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ n'an fana b'u former a ka ca quoi a ka ca kosɛbɛ yɛrɛ a bɛ dɔ bɔ chômage la parce que denmisɛnnin caman bɛ yen minnu bɛ dɛsɛ ekɔli la u n'olu de d'a ma an fana b'u mansaw dɛmɛ ka o éduquer. Abubakar Siriki Keita ale ye Buya jɛɲɔgɔn ye wa a ka client don min ye garage in kɔnɔna kanu a ko a bɛna garage in kɔnɔ a bɛ san caman bɔ. N nana yan yɔrɔ kɛra fɔ an ka so ye parce que ni Buya jɛra baara la a bɛ san 30 bɔ n'a ma ca n'a ye a kɔni b'o bɔ min y'a ka baara diya ye a b'a ka baara dɔn a bɛ se baara la kantigi don kankelentigi don fana n'a y'a fɔ ɲɛna na nin waati in na n'i nana o délai kɔnɔ i bɛ satisfaction sɔrɔ n'i ye baara fɛn fɛn kanu i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la parce que ne taara Buya ka baarakɛɲɔgɔn dɔw ye n y'o ye fo Laginɛ o tun b'a bolo baara la yan n yɛrɛ ɲɛ ye min ye n tun b'a dɔn yan n taara baara la Laginɛ tɔgɔ duman min tun b'o la a ye succès min b'a la o bɛ yen ne b'o dɔn n bɛ se k'o seereya minɛ ça veut dire que a bɔra yɔrɔ min na o de y'a labila ka ɲɛ i b'i tile de fɔlɔ a tɛ force a tɛ karaba o a bɛ ɲini de o patience de b'a kɔnɔ bonya de b'a kɔnɔ majigi de b'a kɔnɔ o bɛɛ b'a la o et surtout tilennenya.